إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس لما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم وقال تعالى وأنيبوا إلى ربكم واسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون قال عمر بن الخطاب رضي الله عنهما حاسبوا رضي الله عنه حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا ووزنوا أنفسكم قبل أن توزنوا فإنه أخف عليكم في الحساب غدا أن تحاسبوا أنفسكم اليوم وتزينوا للأرض الأكبر يوم توردون لا تخفى منكم خافية أمبي ألاتنو أمبا يافدلي أمبي أنيني ألافي أكان كيسي كان أمبوان يركون تورو منانك باراجو ني ألا يجو من كاندا موتي سرو من بوفيلي ni alay jom min fana fili mogote soro min bo kanda ambe sharia ma shite bato ci la mo be ke minye ni ala kelem pewte je nyogonte ala la ambe sharia muhammad wala ka jondo wala ka ciiden do kisini nema baka ana ka dunkew ana ka shebo ala ku kisi min ka cha ko sobe no temina ka boye mbe washa kanke nyire kunyani au ambe kasira lanye anka dola masamin korta lendo ako aka qur'ana bayin kono ako mu'minu ayisra lan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzuru nafsum ma qaddamat liqad ay mu'minu wala ako mu'minu ayisra lanye mogo kelen kele ka jate minake ika koroshirike ibe bara nyuma minke ube be kuma nyuma min foka bilinye shini mogo kelen ko jate mina iko koloshi ibe bara nyuma munum bara ku bilinye shini beki yere konte bo ki jate bo ika koloshi kosobe asagira ka fo ko ay siralanye akakko ukonona ukenemala ala babedo akwa kanake komi mogowde munyinanu ala koko ala yunyina uyere kunko aya wore lala ko masamin korota lendo akwa ya wishire sagi kata alama aka yere kolo alaye sani la jaba ka au soro o kofi ate deme baga soro au yere la balma umar ibn al-khattab ako hasibu anfusakum qabla an tuhasabu akwa ya yere koroshide aka yere kontubo sani alaka koroshide ka shawma laghara wajinu anfusakum qabla an tujanu ayere kakabara upese sani alaka peseli ka shaka bara ma qiyamado fa innahu aqaffu alaykum اليوم أقف عليكم في الحساب قدا أن تحاسبوا أنفسكم اليوم عمر بن الخطاب يقول أقوى كان نغو أو كبي شيني كروشيليك بين نغو يا إيكا bi ni yere yere kolosi de
ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ kɔlɔsi diɲɛ kɔnɔ sini ka kɔlɔsili qiyama ka kɔlɔsili a bɛ nɔgɔya i kan watajayyanu lil ardil akbar a y'a yɛrɛ masiri don min ni bɛɛ bɛ yira ala la bɛɛ bɛ yira ala la don min na yirali min ka bɔ a y'a yɛrɛ masiri o don ye dɛ qiyama kɛnɛ bɛɛ de bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ a y'a yɛrɛ masiri o ɲɛ yawma idhi tu'raduna la takhfa minkum khafiya o don bɛɛ bɛ ala ɲɛkɔrɔ ye bɛɛ bɛ kɛnɛ kɛlɛ kan bɛɛ bɛ qiyama kɛnɛ kan dɔgɔfɛn si tɛ dɔgɔ ye dɔgɔ yɔrɔ tɛ ye koyi a bɛɛ de bɛ kɛnɛ kan o don balima umaru ko a ko a yɛrɛ masiri o don ye koyi don min dɔgɔfɛn si tɛ dɔgɔ ye a bɛɛ de bɛ kɛnɛ kan ye balimaw silamɛw umaru bun khattabi ana ka jama u ye istilahu min kɛ silamɛw ka san yɛlɛma la o kalo fɔlɔ de filɛ nin ye n'an b'a kɔnɔ mɔgɔ kelen kelen k'a dɔn segoni bɛ tɛmɛ e kan miniti bɛ tɛmɛ i kan ɛri bɛ tɛmɛ i kan don o don bɛ tɛmɛ i kan dɔgɔkun bɛ tɛmɛ i kan kalo bɛ tɛmɛ i kan san o bɛ tɛmɛ i kan a y'i ma bɔ diɲɛ de ma k'i gɛrɛ lahara la hadamaden ko n ka san yɛlɛmana nisɔndiya ko tɛ o i kan ka sigi de k'i miiri de k'i yɛrɛ kɔnto de bɔ ka jɔrɔ de ka sira don mun filɛ ka tɛmɛ na o tɛ se ka sagi kana bada o bi ma bɔ diɲɛ la dɛ k'i ma gɛrɛ lahara la de kalo bɛ tɛmɛ kan san o san bɛ tɛmɛ kan i ma bɔna diɲɛ la dɛ k'i gɛrɛ lahara la i kan k'i janto yɛrɛ de la k'i sigi k'i miiri san min tɛmɛna i la n ye wajibi joli to ye n'i bɛ se ka tuubi ka récupérer n ye mustahabu ni sunna joli to ye ni bɛ se ka récupérer n ye junububa joli kɛ ni bɛ se ka tuubi ka bɔ a la cogo min n ye junubu misɛn joli kɛ ni bɛ se ka tuubi ka bɔ a la cogo min n ye faratu joli kɛ n ye dantɛmɛ joli kɛ i kan ka i yɛrɛ jate de bɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi k'a fɔ i b'a kɛ ka surunya lahara la i b'a kɛ ka gɛrɛ lahara la wala bɛɛ k'i yɛrɛ jɔ bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn balil insanu ala nafsihi basira hadamaden kelen ni ala cɛ i b'i yɛrɛ dɔn i sigi i miiri i kɔnto bɔ i kɔnɔna i kɛnɛmana i b'a bɛɛ dɔn ala fana b'a bɛɛ dɔn ورياتك واتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون أي ربي يردو إبي كونونا دو إبي كنمالا دو ألا فنا إكا كونونا إكا كنمالا ألا فنا بابيدو أيا يرو كولوش أنكا نيري جاتبو أنكا نيري كونتبو أن نيري كانكا بارو بيسي فلو an kana nyina jiya kana nyina de wadiatu anni ibn umar radiyallahu anhuma qala aghaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimunkabiyya faqala ya abdullah kun fi dunya ka'annaka gharib aw abir sabil wa kana ibn umar yaqul إذا أمسيت فلا تنتظر صباحا وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء وقل لصحتك لمرضك ولحياتك لموتك عبد الله بن عمر ko dondola ko cide nyaale minana kaman fulay cide nya minana kaman fulay mun kama pour a hakili ka jigi ni ya cide nyere ne minanin kaman fulay ko do be senna kuma do be senna pour aka hakili sigi cide be kuma min foy ako abdullah ke jinya kono ko mi duna hakilima na be wali jamana la abe wali dugula ko do be ato fo ko do be ato ke
parce que a b'a fɔ ne tin ka to yɔrɔ la nin kuma dugulen kuma de do dunan kuma tɛ n kana fɔ nin kɛwale dugule kɛwale de do dunan kɛwale tɛ n kana kɛ ciden ko hadamaden k'i yɛrɛ mina diɲɛ kɔnɔ o cogo de la i t'i ka sabati yɔrɔ la i t'i ka dume yɔrɔ la i t'i ka tɔ yɔrɔ la dunan de ye diɲɛ kɔnɔ i nana ka diɲɛ sɔrɔ i bɛ taa ka diɲɛ tɔ a ko kɛ diɲɛ kɔnɔ komi dunan aw abiri sabili u bɛ sira tigɛbaga e b'a kɛ ka tɛmɛ sira ka tigɛ pour ka se dugu dɔ de ma dɔrɔn yala e bɛ mun kɛ o sira da in na n jɔlen bɛ sira kɛrɛfɛ mobili dɔ b'a kɛ ka tɛmɛ n'o tɛmɛna dɔrɔn bɛ sira tigɛ e bɛ mun kɛ o yɔrɔ la kɛ diɲɛ kɔnɔ komi o cogo de komi sira tigɛbaga o de y'a to hadisa dɔ la ciden ko ale ni diɲɛ misaliya tɛ foyi ye komi taamaden n'i bɛ taamadenya la tile farinyana tile gonyara i sɛgɛnna i nana iri sumalen dɔ ma i sigira a kɔrɔ tuma min lafiyara i wulila ka taa ka yiri in to ye ciden ko ale b'a yɛrɛ don diɲɛ kɔnɔ komi o cogo de e fana i fana bɛ diɲɛ kɔnɔ o cogo de la i yɛrɛ mina dunan ye komi sira tigɛbaga i t'i ka tɔ yɔrɔ la i t'i ka dume yɔrɔ la nisɔndiya yɔrɔ tɛ diɲɛ ye ni nisɔndiyara don dɔ la i bɛ bɔ min kalama don dɔ la i dusu bɛ kasi i bɛ kasi diɲɛ y'o de lafiya yɔrɔ tɛ dume yɔrɔ tɛ nisɔndiya yɔrɔ tɛ sabati yɔrɔ tɛ so bannen do so wulilen do a y'a janto aw yɛrɛ la a y'a yɛrɛ kontu bɔ a k'a yɛrɛ kɔlɔsi tuma min ni hadisa fɔra Abdullahi ibn Umar Abdullahi ibn Umar yɛrɛ tun b'a fɔ a ko n'i ye wulafɛla ye i bɛ hɛrɛ min kɛ i bɛ ala baara min kɛ i bɛ bato min kɛ a kɛ dɛ i kana sɔgɔmafɛla makɔnɔ sɔgɔmafɛla b'i sɔrɔ cogo min i t'o dɔn a ko n'i ye sɔgɔmafɛla fana ye i bɛ min kɛ ala ye i bɛ kɔma ɲuman min fɔ i bɛ baara ɲuman min kɛ a kɛ dɛ i kana wulafɛla makɔnɔ i t'a dɔn yala wulafɛla b'i sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a ko ni kɛnɛyalen don a dɔn i bɛna bana n'i bɛ kɛnɛya la a dɔn i bɛna bana i ka ala bato ka kɛnɛya wagati kɛ ka bana wagati ɲɛsigi a ko ni ɲanamalen don a dɔn i bɛ sa han ne bɛ ɲanamaya la i ka ɲanamaya kɛ ka saya kɔfɛla ɲɛsigi i bɛ sa i tɛ to diɲɛ kɔnɔ Jami' al-Ulum wal Hikam li Ibn Rajab a y'a fara k'o yɔrɔ la Abdullahi ibn Umar yɛrɛ tun b'a fɔ a yɛrɛ ye Abdullahi bi i tɔgɔ ye Abdullahi sini i tɔgɔ bɛ kɛ min ye i t'a dɔn mɔgɔ caman wulafɛla la a tɔgɔ fɔra mais sani dugu ka jɛ sɔgɔmada tɔgɔ yɛlɛmana a kɛra su ye su bɛ dɔgɔtɔrɔso jumɛn na su bɛ ko wagati juma salli bɛ kɛ su ka wagati juma su bɛ dɔ kaburuso jumɛn na tɔgɔ yɛlɛmana a ka bu i tɔgɔ ye Abdullahi sini i tɔgɔ bɛ se ka yɛlɛma dɛ wula fɛ i tɔgɔ b'i la sɔgɔma tɔgɔ bɛ yɛlɛma sɔgɔma i ka tɔgɔ b'i la wula fɛ a bɛ yɛlɛma balimaw ala ka jɔnw an ka sabali an ka sagi ka taa ala ma an ka yɛrɛ kontu bɔ an ka yɛrɛ jatu bɔ an yɛrɛ kan ka baaraw pese barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال علي بن أبي طالب
ارتهلت الدنيا مدبرة وارتهلت الآخرة مقبلة ولكل واحد منهما بنون فكونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل بل مو علي بن أبي طالب على كجيك أبواما أكو جنيا وليلا أيا كودي أتاتوريدو جنيا تارا كباو أكو جنيا وليلا أيا كودي أتاتورو أكو لا غرا وليلا أيا نيشي أناتورو لا غرا نيشي لندو لا غرا ناتورو awa ko jiani lagara nunu fula be deumbu bolo deumbe jian bolo deumbe lagara bolo awa ko ayeke lagara deunye akana ke jian deunye ayeke lagara deunde akana ke jian deunye bi ambe jian nyana maya minna bara debe ya folo feselite ya folo korosilite ya mi ako sini qiyama fana korusilini feseli de be barate balmo nunu nya wajulu yede ka ke dumuni bawye ka ke salluye ka ke fetuye ko samu nyede mana ima famu siran nya kode do joro kode do miri de taside igere la la gara de la imma borajinya de la do de bori shila ni siye sambi worode ni sanyele mana kabwala atora joli bi duru ani konondo do de bori shila isira ijoro ire kontubo ire jatebo iye minke ibado ima minke ibado sagiko junubu ko munu nyusoro kataw munu nyusoro masurali munu nyusoro sagiko faratu munu nyusoro sagiko dantema munu nyusoro sagiko itubi kata alama iye nyuma mununke sante menula ala tanu ikala barikada ikala deli ala kumina ye ninde be hadama denka wala ankan janto nyirela ankan nyire korosi ankan nyire jatebo ambe ala deli ala ka hakni mandama minya yere korosi ani yere jatebo ani yere ku kabara upese ambe ala deli ala ko kanye wori atombalimo anana hadisa sahalen dola tuguni ibn abbas ka hadisa do ako chide kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ijo rajulun chiden tunkara bake ka chedo waju ako iqtanim khamsa qabla al-khams sababaka qabla haramika wa shihataka qabla saghamika wa qina'aka qabla faqrika wa faraghaka qabla sughlika wa hayataka qabla mautika shiden nana kamalendo ma ba waju ako duru kay ka duru nyeshi fonanke ya wakati ke ika koroya nyeshi ika fonanke ya wakati na machinya ibolo iya ke batone ala kola hari ni korola ifonanke ya wakati tumbe bato mininke koro kera sababu itese kuke arabu alabu ka baraji kontine ye ako ika fonanke yake ki ka koroya nyeshi ako ika kene ya wakati ke kabana wakati nyeshi ika kene ya wakati nikera ala bato bagani nyuman kelai ni hari bana yi dese nyuman minni bato min ala ba baraji kontine ye kene ya wakati ke kabana nyeshi ako ika sheba ya ewa ke kafantanya nyeshi ni shebi ye wakati mi okay ki kafantanya wakati nyeshi na polo bigore yuruwali biye ibese ka dina deme ibese ka dina tugu deme ibese ka sinji tugu ibese ka hinna fantauma okay iki ka fantanya wakati nyeshi hada maden tote ke atoto hada maden ite to
la hala kelen na de wa tilka li ayyamu nudawiluha bayna an-nas ni jiya tilaw be yelema de mo te to la hala kelen na shebi ye wakati min nyuma yake ala ko ke sani bolo kallan kolonya ni bolo lan kolonya na ikera fantanye iye nyuma mununke itumba ke nyuma mununke kan na folo la ni fantanya de deso nyuma unkele la ala bu baraju kontineye wa faragaka qabla sughulika tambi bolo wakati min sani ka sugula tanyin wakati ke ka sugula wakati nyesi wakati mi ko ma caya bolo dembaya ma caya bolo problemu ma caya bolo ala bato tambi bolo wakati mi nyuma unke ka ala bato ni sugula yara dembaya cayara sugula cayara dembaya la donni ni sugula kera sababu yima se ka baraji nyini mununke yikatan wakati ni tumbu ke ala bu baraji kontinaye wa hayataka qabla mautika ni kanya ibe nyana ma yala wakati mi ake ika saya ko fela nyashigi ika saya nyashigi ni hada maden sara iddo ni ka kaburu kono mo shite salliye mo shite jakka boye mo shite sundal doye ni alama farika ita hari sadaqa bora sori ko fe bi mo be la halamina bi mo ni sara ko munumbe en nafa ute doni ke bawo nyinen ka wala de nka karasa fatura momba nafa ay nen ni yoro e jumay nen yiro e hakke jumay ciela nen abe nin chogo de la nebe do ciela wa nunun de be nyinen ka doni ke bawo la bi naka e makara ka duawu ke mimbe en nafa ay odi ato tiden ko hayataka qabla mautika e yere be nyana maya la wakati mi ikanyana maya wakati ke ka saya nyechigide saya bena na ya soro yere bara nyuma ko na fila chama ni bato chama ni hera chama isara alhamdulillah yi ka saya nyechigi ye saya ko fila nyechigi men ni faratula mbalimo bara do de ambe bila halamina tieta baga yere tebbe ka ciere tilelila hari so bi ka cieti lay kofe hari ni kala de tigera ko karasa de benna ni soy na cieta ba do te so anka saga ka maso chogodi karasa telembe ni yoro soro hari kala wuyere ka musalaha ke ka karasa nin ka di karasa ma o ko ni temene hari na ye cieti la bi ka kala de daka karasa de benna ninna alaka tilalila cie tabaru te so yere mawo ulube ede na faika saya kofe ulube ode na faika saya kofe shebe munu nyaya jantaw yere la de ode ya to ciden ko de sawore la ko ako fanta ala bato bagaw miskina la bato bagaw ubedo arjanna kono na fulo tigu nyenni sanke me duruye parce que na folo tigi korosili mimbe e kan na folo nofe odi ato ali ibn abi talib della kanyini ka ko ale be mundo na folo kola ako halaluha hisabu wa haramuha an-nar ako na folo fulede a halalama korosili de ba nofe la gara a haramu lama tasuma de bo nofe ako ne be na folo ko do ninde a halalama korosili ba nofe a haramu lama tasuma de ba nofe an kan janto nyere la ninjiante foye abe bade ateto so wuli lende do ambela de la ka hakli mandama alaka lanya sernya dama alaka limana ujidi alaka jamana suma alaka hera do jamana kono alaka fitina uduga ka bo jamana in kono gale ya munum be nin jamana in kono alaku korota ko bo jamana in kono kanani lafiya ani dun ka fasabatili alaka samu ya nye ka barika do alaka ji barika mallati ka ji hera mallati ربنا أتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين